silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka keleya hasiriya de man ɲi n'i ma keleya tɛ silamɛ ɲuman ye dɛ mɔgɔw k'a f'i ye ko fa b'i la i muso nɔfɛ kojugu tɛ fa b'i la i denw nɔfɛ kojugu tɛ nin ka diinɛ ye fa ye nin jogo ka da i la kana maloya n'a ye maloya ko tɛ wasiriya de man ɲi i bɛna fila bɛɛ lajɛlen kɔrɔ mɛn sisan kelenw tɛ mais n'a kɛra ka fɔ an tɛ keleya ye e muso bɛ bɔ bɔcogo la e kasara si t'a la wa cɛ kan ka keleya muso la dɛ k'a jateminɛ i muso bɔra a taara muso seginna wa est ce que a ma segin wa i kan ka nin de kɛ o ne m'a fɔ a falama ka don i la dɛ hali n'a bɛ taa sugu la i ka tugu a nɔfɛ k'a bɛlɛnbɛlɛ i ka to ka mɔgɔw ɲini ka kare kɔnɔ karisa ni jɔn kumana ɲɔgɔn fɛ yan karisa ye jɔn fo e y'a laminɛ mun na o ye fa ye n kan t'o ma dɛ i muso bɔra a kan ka segin waati min na a ma segin ka bɛn n'o ye mun kɛra dutigi bɛɛ kan ka nin ɲininkali kɛ muso nɔfɛ keleya bɛ yɔrɔ jumɛn an ye diinɛ bɛɛ ci an y'a bɛɛ ci e min b'i ban nin ma tɔgɔ 100 ni 20 bɛ da i la hali baarakɛyɔrɔ la a y'a lajɛ muso min bɛ yen k'a bɛ don bi i bɛ da bonjour dɔrɔn ma salamu aleykum i tigɛ tɛ di mɔgɔ ma fo ni directeur kɛra hakilima ye dɛ n'o tɛ e tɛ mɛn o baarakɛyɔrɔ la i bɛ gɛn k'i kɛra islamisi i ka baara bɛ ci saadu de la k'a fɔ sahabaw bɛ yen kira bɛ yen a ko walahi ni ne ye wali cɛ sɔrɔ muso ka don o don kira pamuru min filɛ nin n bɛ cɛ nin tigɛ n'a ye k'a farikolo bɛɛ tigɛ k'a bɛɛ kɛ morceau ye o kɛra yɔrɔ min na sahabaw kabakora sahabu i ka keleya ka bɔ dɛ nin fana ye keleya jumɛn ye ala kira ko aw kabakora nin ka keleya la min kale ala la ne ka keleya ka bon ni sahabu tɛ wa ala fɛnɛ ka keleya ka bon ka tɛmɛ ne fɛnɛ ta kan ko de kama ala ye fɛnw haramiya dɛ a kana dɔ wɛrɛ bato ka fara an kan ko keleya a kana dɔ bato ka fara an kan ko ye ala ka keleya ala ko ale b'i keleya a k'a ka jɔn ye a b'a ka haramu baara kɛ k'o keleya b'ale ala ni ala yɛrɛ adamaden k'a fɔ n ti keleya fo ka tila k'o kɛ mankutu ɲuman an yɛrɛ ka tila k'o tigi tanu wallahi karisa kɔni a ɲɔgɔn si tɛ n denw na ale kɔni ti keleya a terikɛw bɛ na n'a muso bɛ so kɔnɔ u bɛ foliw kɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ o de ka ɲi o ye adamadenya ye mais karisa nin kɔni kabini tugura ninnu kɔ a bɛ taa seliw ka misiri la e m'a ye hali a ti fɛ a muso ɲɛda ka ye a muso farikolo ka ye fa ni ba yɛrɛ de b'e la gosi mun na i y'i ka du dilan ka bila i y'a orienté ka bila ala ko sira kan maa ka keleya i muso la jogo ɲuman i ka keleya i furucɛ la jogo ɲuman ka keleya i ka diinɛ na jogo ɲuman mais n'a dan tɛmɛra ka se niveau dɔ la a bɛ kɛ hasiriya ye jafari y'o de fɔ a denmuso ye a tatɔla a cɛlasigi la fɛn saba y'o de fɔ den ye n'a y'i hakili to a la a ni cɛ bi bɛn a sabanan a ye mun fɔ denmuso ye a ko wa iyaki wal ghira fa innaha miftahu talaq a ko n b'i ma ni keleya ye dɔɔninkɛlaw ko yan ko keleya dantɛmɛ de don